بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بعدين تبشر في الله جبوا باو بفوك ولي يمندو kadila ala fɛ ala ka hinɛ n'a ka kisi n'a ka barika ala k'o jidi an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan ni an bɔra yen an bɛ an ka émission mandi sanfɛ ma'adubatul Qur'an bidɔmi kuranɛ tokuna n'o ye kuranɛ dumuni tabali ye bɛɛ b'i ka tata sɔrɔ tabali min sanfɛ min ka di ye ni ka i kɔnɔbara fani o ye walima ka i mako dilanni o ye an b'a fɔ aw ye nin ye a kuma selen ye aw bisimila an ka bi ma'adubatul Qur'an an bɛ a sigi ko 23nan tabali de sanfɛ nin ye kuranɛ sura min bɛ an bolo ka baro kɛ n'o ye o ye an donkan yɛrɛ ye don o don an bɛ don ni sura min ye n'o ye suratu duha an bɛna bɔ k'a kalan a kalannen kɔfɛ sura in jiginna sababu min na an bɛna bɔ k'o fɔ aw ye sura in yɛrɛ a bɛ bɛn aya hakɛ min ma k'o fɔ aw ye a bɛ bɛn harifu hakɛ min ma k'o fɔ aw ye ni ka sɔrɔ k'a kɔrɔ yɛrɛ walawala k'a laban nafa min ni alakiraba y'a fɔ a la ani an ye min tɔmɔ an karamɔgɔw nɔ na insha Allah an b'a fɔ aw bisimila a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wadduha والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بديو نيني سورة ني سورة تاكا لجي أجينا لك ربك كالك راتو مكان an y'o fɔ aw ye kuranɛ suran dɔw bɛ yen o jiginna kira ka magan dɔw jiginna ka madinɛ minnu jiginna ka alakira to magan sigi la nin sura in bi jate o suraw cɛma n'i ye a ta k'a lajɛ wahiya mi'a wa isnani wa sab'una harfan kumaden min bɛ a kɔnɔ an kan tɛ o ma dɛ sigininden min b'a kɔnɔ ni dɔw b'a fɔ ko alphabet walima harfu a bɛ bɛn alphabet 172 ma mot min bɛ a kɔnɔ n'o ye kalima ye kumaden min bɛ a kɔnɔ o bɛ bɛn kumaden 40 ma arba'una kalimatan a yɛrɛ aya bɛɛ lajɛlen o bɛ bɛn 11 ayatan kuma sigida 11 kelen fila saba kuma sigida 11 sura in yɛrɛ a jiginna sababu jumɛn na sabula kuranɛ sura caman de bɛ yen ala y'a jigi ni sababu dɔ ye n'a fɔ o ma ko sababu nuzul dɔnnibagaw bɛ o dɔn o sɔsɔlen tɛ dɔnni jɛtura si fɛ yen k'a fɔ sababu nuzul o bɛ aya caman na dɔnnibagaw y'a jira k'a fɔ yahudiyaw don dɔ la u nana alakiraba ɲininka zilkarnayin o ka ko ɲɛ la ko zilkarnayin ni min ko fɔra k'a k'u kunnafoni ka bɔ o ma ani ashabul kahaf n'o ye kuluwo dunge minnu ni u donna kuluwo kɔnɔ ala y'u faga san 300 kɔfɛ ka tila k'u ɲɛnamaya yahudiyaw nana alakira ɲininka ko mɔgɔ ninnu ka ko kɛra cogo di ka tila ka alakira ɲininka ani ruhi
ko adamaden ni yɛrɛ bɛ cogo di adamaden ni ko fɛn qualité jumɛn de don ni yɛrɛ ye mun de ye wa ni ɲininkaliw kɛlen kira la ala kira k'u ma ko sini n bɛna jaabi di aw ma tafsirikɛlaw ko nka kira m'a fɔ ko ni ala sɔnna sini n bɛna jaabi di ko a ko sini n bɛ jaabi di o kama ala ye wahayu minɛ ka bɔ a ma a ma sɔn tuguni ka jibirila jigin a kan waati min kɛra o la ni jibirila mana dɔnnibagaw fɔra ɲɔgɔn kɔ a la dɔnnibaga dɔw ko a waati lasɔn caman taara se isna ashara yawman tile 11 ko jibirila y'o de kɛ a tɛna dɔw yɛrɛ ko kamsata ashara yawman ko tile 15 dɔw b'a kuntala janya ka taa se fo kamsa wa ishruna yawman ko tile 25 nga mukhatil ale ko a sera fo tile 40 yɛrɛ ma o ma a mana kɛ nin fɛn fɛn kɔni ye kuma yɛrɛ bɛ min nɔfɛ wahayu minɛna ka bɔ kira ma sanga dɔ kɔni kɔnɔna na o kumana fɛ o sanga in de tɛmɛnen kɔfɛ jibirila nana jigi a kan ka ni kuranɛ sura in di a ma a ko cogo di wa duha ko ne ala kalina sɔgɔmada tile la n'i ye duha kɔrɔ lajɛ dɔnnibagaw fɛ yen duha bɛ fɛn min ko fɔ o de ye tile mana bɔ sɔgɔmada tile dɔw b'a fɔ ko misibɔ tile walima e bamakɔ k'a kɛ se k'a faamu walima duguba kɔnɔ mɔgɔ i b'a ta dɔrɔn i n'a fɔ 9h 10h o tile waati ko ala ko k'ale kalina walaha tile waati la wallayli ala ko a kalina su la iza saja tumana min na ni su ye datuguli kɛ iza saja bimana ishtada zolamuhu ala ko a kalina su la tumana min na ni su ye datuguli kɛ ko caman bɛ su kɔnɔ dɛ kabakoba de bɛ su la wala na tɛmɛn'o na an y'o walawala ye su finnen don normal la n'a nana ka jɛman to i la ale bɛ taa ka sɔrɔ a ma nɔ to o jɛman na nka finman dun ka laada ye n'a nana fɛn min kan n'a taara a b'a ka nɔ to o la a b'o fin mɛ i b'a ye su bɛ ko ka taa jɛman n'a taara jɛman bɛ to a ka couleur la bilenman bɛ to a ka couleur la c'est à dire couleur bɛɛ bɛ to a ka couleur la a t'a si bɔ a cogo la wa ko caman bɛ kɛ su de fɛnɛ kɔnɔ an ka dabali an ka taa don kaburudon na an ka sira tigɛ an ka taa ka fɛnw su a caman ye su kɔnɔna de ala ko ale kalina sɔgɔmada la wa kalina su fɛnɛ na iza saja tumana min na ni su dibi donna ma wadda'aka rabbuka wa ma kala kalli in bɛɛ kun de fila ye fɔ namasa ko jawabul kasam kalli jaabi ma wadda'aka rabbuka mamad i ma m'i bila wa ma kala wa m'i kɔniya parce que nin tile damadɔ kɛlen ni wahayu mana kira ma u ye kibaruya carin fan bɛɛ ko a ka ala de y'a bila tile 40 wahayu mana e ma tile 25 jibirila mana an ye ɲininkali minnu kɛ la i ma se k'u jaabi se k'i fɛ o kumana fɛ ko min tun bɛna ci fɔ a ye n'o ye jibirila ye kibaruya carina fan bɛɛ k'o kumana fɛ k'a ka kira ye a ka mɛlɛkɛ min bɛna wahayu d'a ma k'o y'a bila ala ko ma wadda'aka rabbuka mamadu e ma m'i bila wa ma qala wa m'i kɔniya wala al-akhiratu ay wala darul akhira ko nga lahara sa khairun laka ya muhammad o de hera ka boye ka min hazihi dunya katamen jiala tikenka wala al-akhira khairun laka min al-ula o koro de lahara hera ka boye ka muhammad katamen jienka lian al-akhira baqiya lahara de bitu wa dunya faniya jiabi ban o de kama ala kira tumba fo aka duwa kuma be allahumma la aisha illa aishul akhira ako ala balo foite fona kara lahara balo ngarsige lahara balo ko nyumana ike ngarsige ika arjinana wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda mamadu imabini son fo rabina fo ko atoti ay sawfa yu'tika rabbuka fil akhirah min as-sawabi wal qirama wash shafaa wa ghayri zalika illa an tarda imabini son mamadu lahara jodo bonya ko la barajiw la kɔrɔta kow la wasa kow la fɛn yɛrɛ bɛna fɔ ko ala a to tan sa n diɲɛna ko o kɔrɔmasurun ye jumɛn ye i man ka siga o la o ka fɔ i ma b'i sɔn lahara sabu ka da mun kan ala min yajidika yatiman a fɔ ala mana e sɔrɔ i yatimɛlama fa awa ni ka i ladon mamadu bɛ balo kumana min na o y'a sɔrɔ a fandanyana tarikutigiw b'a fɔ an ɲɛ ala kira ba lajɔlen a la kalo 6 kɔfɛ a fa fatura ala kira bangine a san 6 a ba min b'a bolo ba fɛnɛ taara k'a to
a san 8 mɔkɛ min b'a la k'a ladon o fɛnɛ taara mais Ala ko i wolola ka sɔrɔ fa tɛ yen ba fɛnɛ danyana i banginen kɔfɛ ka mɔkɛ fɛnɛ danya ko nka o bɛɛ kɔfɛ fa wa ne Ala ye kundonyɔrɔ d'i ma n'o de ye alam yajidka ya Muhammad yatiman fi sigharika fa awaka Allah ne y'i sɔrɔ i fitinin ni yatimɛlama nka n y'i di i binakɛ ma n'o ye Imam Ali fa ye Abu Talib ale y'i ta k'i ladon k'i fusamanciya a den bɛɛ kan ni e ma fa a t'a don a denw da ni fini ma don e la a t'a don a denw na k'i fɛrɛya bɔ hali fatigiw tɛ min sɔrɔ Abu Talib ye o kɛ e ye e ma yatimɛdenya dɔn tuguni ka sabu kɛ Abu Talib ka ladonni ye Ala de y'o kɛ wa wajadaka dalan Ala y'i sɔrɔ i filibanciyalen o kɔrɔ ci ma na i ma fahada Ala y'i kanda a y'a fɔlɔ jumɛn na Ala y'i sɔrɔ i yatimɛlama fa wa y'i ladon wa wajadaka dalan a y'i sɔrɔ i filibancilama i tun tɛ kitabu dɔn i n'a fɔ kuranɛ a y'a dɔ b'o fɔ an ye ma kunta tadri mal kitabu wala al iman Mamadu e tun tɛ kuranɛ ko dɔn wa i tun tɛ limaniya yɛrɛ dɔn o bɛ suratu shura aya 52 la Ala de nana kanda d'e ma ni ka sariya dɔɔni di i ma o kumana fɛ wa wajadaka ailan Ala tilala k'i sɔrɔ i tigɛlangolo taman t'i kun fantan fa aghina a y'i kari ayi wa wajadaka faqiran muhtajan fa agnaka anil khalqi Ala y'i sɔrɔ i fantanama a y'i kari ka bɔ danfɛn bɛɛ bolo ta kɔ sabula kari o ka fisa fɛntigiya ye kuma dɔ fɛntigi min n'a ma kari ni fusamanciya in bɛɛ kɔfɛ Ala bɛna kira ladi ko ɲɛ 3 wɛrɛ la a ko fa amal yatima o kuma yatimɛden sa fala takhar kan'o karaba kana yatimɛden karaba fiyewu Muhammad sabula i yɛrɛ tun ye yatimɛ ye ne Ala y'i ladon o kumana fɛ kana sɔn bilen ka yatimɛden karaba wa ama sa'ila wa delikɛla min min'i jɔ da la ko dalagarib a y'a di Ala ma a ye n sɔn Ala kama fala tanhar kana o neni delikɛla n'a nana n balimakɛ ko n sɔn ni fɛn t'i bolo a fɔ ko Ala ma n'i sɔn nka kana dɔgɔya a ye malangolo e se ka taa baara kɛ wa ta ka bɔ an da la kan'a fɔ delikɛla caman bɛ yen delikɛlaw tɛ a dɔw ye Ala ka cidenw ye ka na i jarabi k'i lajɛ k'e yɛrɛ imtihanu ka examen k'e yɛrɛ kun e yɛrɛ ye jɔn ye fɔlɔ a dɔw ye mɛlɛkɛw ye wallahi a dɔw tɛ adamaden ye fiyewu o kumana fɛ kuranɛ de b'a la ka Ala kira ladi ko ni delikɛla nana i ma fala tanhar Muhammad kana delikɛla neni kana dɔgɔya ni fɛn b'i bolo o d'a ma ni fɛn t'i bolo a labila cogo ɲuman na sabu i yɛrɛ tun ye fandan ye o nka Ala de ye i bila ka jagow kɛ commerce kɛ dɔɔni Kadija fɛ kana Kadija yɛrɛ karaba i ye o fɛnɛ kɛ furu i ma ka tila k'a ka nafolo sure kan o kɔrɔ i yɛrɛ bɔra sɛgɛbagatɔya in na fantanya in na wa ama bini imati rabbik Muhammadu nka i ma ye nɛɛma min k'i ye fa haddis nasa bi fadlillahi wa in'amihi alayka Ala ye fusamanciya min k'i ye k'i kɛ kira ye k'i kɛ nabi ɲuman ye kana sɛgɛ o la dɛ o fɔ furu fan bɛɛ kana hali musalaka don o la a fɔ Ala y'i kɛ kira ye a y'i suganti wa a y'i ci wa Ala ye fusamanciya min yɛrɛ k'i ye hɛrɛ fɛnɛ na o fɔ o tɛ waso ye min b'i bolo o fɔli ayi o tɛ waso ye o kumana fɛ nin de ye sura in kɔrɔ ye nafa min bɛ a la an ye o min tɔmɔ an karamɔgɔw nɔ na alakiraba b'a la kalan ye kisi ani nɛɛma b'a ma a ko man kara suratu duha kana fi man yardahu Allahu azza wa jalla li Muhammadin an yashfa'a lahu wa ashru hasanatin yaktubuha Allahu lahu bi adadi kulli yatimin a ko ni maa o maa ye nin sura belebele in kalan k'a daminɛ wa duha la ka n'a bila wa ama bi ni'mati rabbika fa hadis ko o tigilamɔgɔ Allahu ta'ala b'o don alakiraba ka sɔrɔ nali kɔnɔ lahara jɔ don wa k'o dama yɛrɛ tɛ koyi mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu ye mɔgɔ min sera ka yatimɛden 10 lajɔ ka hɛrɛ k'u ye k'u bonya k'u karama k'o ka baraji bɔ ɲɔgɔn kɔ k'Ala bɛ o fɛnɛ ta ni ka o di e ma badenw hali a ka dan ne ma nin ye ko baw ye ko minnu ni maa kan ka kɛ sura in kalanni kan a ti dan yen fɛnɛ n'i ye sura in lajɛ aya dɔ bɛ a kɔnɔ n'o de ye wa wajadaka ailan faghina wa wajadaka ailan moriw bɛ o fɛnɛ sɛbɛn aya hakɛ min bɛ sura in yɛrɛ kɔnɔ an y'o fɔ walanda daminɛ na n'i ye sura in lajɛ harfu hakɛ min b'a kɔnɔ yani harfu bɛ bɛn 172 ma
wa wajadaka ailan fagina wa sebe keme ani biolon vla ani fla ninga nashibo katoka iko ala abi garsiga yirwa ala ka ambela jele garsiga yirwa ala ka san yera koro na ala kira ba yera horomai am yawo fo ka wali mando ni emission intifa munun ko malikono ani maliko kan je fantan nani aw munu yan wele ka hakil na fo anye edino nasiha ala ke heraka nawye munu yero willa kana unyada kan ka hakil na ndiama emission atikali min kara wati kono ala ke heraka na bela jele amma blaya akambe je wati wore wa shukran lakum fi amanillah. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى